U ka nin fɛɛrɛ mun yirala Yoav Gallant fɛ ni ale kan ka jamana ka fanga ka yamaruya sɔrɔ fɔlɔ. Hakilila kɔni tilannen don nin waleya in kan ni ale kɛlen don ka yira ko larawuli baara minnu bɛ senna Gaza ko a bɛna to senna ko fo u ka mɔgɔ minɛnenw olu ka bila ko ani fɛnɛ mun ye Hamas ale ka saridasuya larawuli baaraw ani mara yɛrɛ fanga ka se k'o nagasi ani ka se ka u bɛ dankarili ani ka se k'u ka saridasu fanga k'o nagasi. Gallant ale ka kuma la damadɔ yanni nin waleya cɛ Ameriki jamana ka kɛnɛma ko minisiri Anthony Blinken ni ale bɛna tagama kura kɛ ni arabula. Bani Sirela ka saridasuw ka minisiri Yoav Gallant ye a ka fɛɛrɛ fɔlɔ a y'o yira mun bɛna Gaza kɛlɛ kɔfɛ mankan in daminɛnen kalo 3 ni tile 2 mankan in daminɛnen Hamas ka ɲɛmɔgɔ filanan ale ni kɛnɛ karaba bɔlen a la o kɔfɛ. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko minisiri a bɛna kuma waleya minnu kan ka ta joonɛ yaasa ka se ka adamadenya tɔpɔtɔli dɛmɛw ko fanga d'olu la Gaza kɔnɔna la. ONU ka kuma la ani baɲumankɛtɔnw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ o yɔrɔ la. États-Unis ma sɔn fɛnɛ Bani Sirela u ka minisiriw ni o ye k'a fɔ u bɛ weleweleda kɛ ko u ka kolon juifu k'olu ka sigi ka taa tuguni Gaza ni nin kɛlɛ in banna ani u bɛ weleweleda la Palestine jamanadenw ye k'u ka bɔ ka diɲɛ minɛ. Bani Sirela ye kalen k'a fɔ ko fo a ka dankari Hamas a kɛlen ka dankarili min ta ka u sɛgɛrɛ u ka dugukolo kan octobre kalo tile 7 ni a ye mɔgɔ 1440 ni o de fagara senfɛ AFP ka jate la kunnafoni minnu dira a la ka bɔ Bani Sirela jamana ɲɛmɔgɔw la. A yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 250 olu de minɛna Gaza ni mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna o y'a yɛrɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ bɛnkan dɔ ye novembre kalo laban na. Ni kɛlɛ in na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 22 ani 400 ani 78 bande Gaza la k'o de ni kɛnɛ karaba bɔra la ni a fan caman ye muso wa ni denmisɛnninw. Jate minnu kɛra Hamas ale ka kɛnɛya minisiriso fɛ.